Alhamdulillah, je suis Cheikh Oumar Toloba, le secrétaire à l'organisation du mouvement Bagneso. Alors, Bankas Kodjougoubar Kera, précisément commune de Djalasagou, bi ambetaka moufo akola après cet événement tragique. Bon, ambetaka moufo hali binaka bi ode bon joro ani sran ode bana toujours parce que ambe mi no fait o lakanaï. Bon, Djalasagou ko en kele ni biche bon dugumogo munu déplacer hali sa ado ma segingana. Kadaka ni yere nyena I wolo fa ka faga nyena ou be furuche ka faga ou be idenga faga nyena bon o kera yoro mina ni bolla ka taka kala ka segana tukuni en kula amano o kama hali binaka bi mo mun bolla ado be koro ado be dugoro la ado be bankas bon vraiment ambe o tukalla bon armée fona depuis o dongo atay kelen ko fe bon be mun salula yoro nunna voilà angoni donc ambe ka fambe yoro na sa armée be bon nsega afina à 100% armée dakale be parce que armée patrouille de ke armée be to ka voyage de ka yoro nunna sino ka fo ko armée plein ka kansi ou be ka poste sigi nsuko confirmer voilà mais au kofe ambese ka munde fo est-ce que village ora munu be karafe usranendo non village be de sranendo ka damne bankas koro banyagara douanza dugu chama bade be munu sranendo munu jorolendo parce que jadisu be message de titi mo ma o be mo de black ataka nye alu te sran alu te tamakia ka fo dugu mo nyana bo anya me ko malfatigi do ba ka dugu kono ou bien ko anya me ko sorosu be kana aka dugu kono ou bien ko anya me ko doso do ba ka dugu kono bon ou bien délai de di mo ma ka fo ko ni don ka damna ni don ka tabla ni doina na ma ni awma doso genga ba ka dugu kono ou bien na ma sorosu na ma funa u kana na ka dugu kono amena ka dugu attaquer o konna la ibaye halo dongo kiri koro marala à 12 km de koro u ye mo black kana kiri dugu kono ka fo kulu ya me ko malfatigi de buga dugu kono bon kunu manani malfa wu ko ka dugu ci o fole bon maka chaman serana musulaka wa ndemsenu ani mamunu jama jo kosebe vraiment o chaman kun tara hal alhamdulillah ma sika fo ado sigina kana me ado hal sa o ma sey kana o be siran rode quoi ka fuina ka fo ko situation bi rom na go bi mo siran mo jorolendo voilà mais village mo ni dozo ke relation bu chori bon alhamdulillah yoro dowla parce que dozo ni village mo ambe kuma do me mo ya kuma do la ko dozo be ni ke ni ata kala je kelen di pa damena dozo di willa ku yere ni ndi dozo ko de dugu ni ma dugu nunu be benke na obe accord signé awni anka kuma folo kadaga awndi be terenka awndi willa ku lakana balia isika ta kele ban ka kele kala kokwa o ye dozo ni population ka nyongo famaya balia o yoro nuna sinon ka fo ko population dozo che ko geleya bon ñene mel gelate ba ali bamako ya anga autorité ni mo che geleya be yo dien fam be autorité ni produit geleya be kew mais geleya te ina fo ka fo dien wuli te ya fumya parce que jadisu be na accord signé ni dugula mo ye comme quoi ka fu ñina u ka dozo genga bu ka dugula u kana so armée kana u ka dugula u kana so école ka u ka dugula bo ona ñongona o chama bo dozo ni population kuma dola u te ñongo fumya o ron de la pour ba fo ko ulu sirani ndo ulu joroli ndo kadaka armeti dozo fana kelente se ko ulu la kana bon mamun bena kana ulu attaquer ils ont lourdement armé ou fanga ka bon ko sobe bo o sirani o joro kama u betuka son jadisu ga ko ma kuma dola hal na ya sura ambo to solution yi voilà alors mi wala kan jimene be bolo sisa kanyesi mali population ma wala sauka 5 utika do village nun koro ko deme bon le kam bene bolo o de malien an nyele ama nyele ni munye o de an ga misalata dugu weraw kan bibi na nya tagala Ukraine ani Russie de be kelela be ba don Ukraine ni Russie ko kele kon tunu ñogon ciow ballon tanaw maire député président basket kelaw dongul dalaw be de fara ñonga ko lu ga jamana ube ube fara ka ban malien kan o de kidal akay ni ko bora yoro de la dron am be ka je kan ke muso kelen dewni an ga wuli kan bolo di ñogon ma wala sa am se ga jamana libéré sinon bamako bu sigia kuma dola iba fo ko foite ka ke mali ngonna ni tra kay iba ko foite ka mali ngono ni tra sika so iba ko foite ka orke dugu do de baka déplacer dien dongodo muso kono mo de baka fuka dien dongodo chokoro de baka fuka dien dongodo demesen do bu ta do kalan sere u ta do kalan re famille blé bon ni jorna ko de ni ya me jamana ye fendama dodi kalan bala lakana bala soro bala bon ni ya ta alaje anga zone nay no oye à partir de Mopti Sévaré faut que bla Burkina faut que bla Gao vraiment il se ka foko la kana bla yorola kalanti soroti bon vraiment ne fait malien anga mbolo di nyogoma malien be fakele bakele et puis vous to ka kuma da foko chiakele chiakele tan fi anti chiakele donc
n'i ye dɔgɔnɔw ye diɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ bɛ dɔgɔnɔw fɛ ka d'a kan dɔgɔnɔ bɛ sɔn bɛɛ la an de bɛ sɔn bɛɛ la an de fɛ yen k'a fɔ ko barrière dɔ bɛ an ni karisa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furu la o t'an fɛ yen an fɛ yen an bɛ bɛɛ furu o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ bɛɛ fɛ an ni siya tɛ se ka kɛlɛ surtout bɛ siya min yɛrɛ fɔ ka caya ko fulaw ani dɔgɔnɔw non olu ye mɔgɔ minnu b'o kumaw fɔ olu ye mɔgɔ ninnu soit u tɛ histoire kalama soit u tɛ kɛlɛ in ɲɛdɔn soit u bɛ fili kɔnɔ sinon n'i taara an ka zone na k'a fɔ ko dɔgɔnɔ ni fula bɛ kɛlɛ non c'est impossible a se ka kɛ i y'a faamuya maa jugu de nalen bɛ ka jigin an balima dɔw kan olu fana faralen b'u kan n'u bɛ bugɔ dɔrɔn u bɛ kule k'a fɔ ko u bɛ ka olu faga fulaw tɔgɔ la ka u faga fulaw kama fula kɛlɛ t'an fɛ yen dɔgɔnɔ kɛlɛ t'an fɛ yen min b'an fɛ yen o ye maa jugu terroriste bandiw minnu tɛ fɛ ka baara kɛ olu bɛ fɛ ka balo anw jeli la olu de bɛ anw bara voilà vraiment alors o kɔfɛ welekan ye jumɛn ka ɲɛsin Mali faamaw ma Mali faamaw ta ye min ye vraiment u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Mali faamaw sɔrɔdasi min bɛ fanga la n'i y'a ta k'a lajɛ u ma élu i bɛ ka gɛnna ka d'a kan ko jeliba bɛ Mali la ko ni mɔgɔ maliyɛn ma wuli k'u jɔ i bɛ ka fanga bɔ i bɛ ka bolo ko san 3 in kɔnɔ ko Mali bɛ dafiri o de la u nana an bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ mais n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ bi n'a ka bi a bɛ ne kɛ jigilamisɛn ye an bolo ka d'a kan ko ni tasuma ye ji minɛ i y'a mɛn ko tasuma ye ji minɛ vraiment a bɛ maa jɔrɔ i y'a faamuya voilà fagacogo t'o la toi ni sɔrɔdasiw de bɛ fanga la bi normalement olu de kan ka se ka na ni lakana ye bon n'a fɔra kuma bɛɛ an ka yɔrɔ la i b'a mɛn accord dɛ ani jɛrisiw ka kuma dɛ ani mɔgɔw ka bɛn dɛ non a b'an dabaliya ban i y'a faamuya vraiment k'a daminɛ Sevare ka taga Bandiagara Koro Bankas o sira in n tɛ ka se ka lakale hali kunna sini walayi mɔgɔ dɔw fagara la wala ka bita kuncɛ an y'a mɛn ko kunu village dɔ attaquera aw y'o mɛn wa effectivement duru commune na duru bɛ sanfɛ o dugu 2 bɛ duguma an y'a mɛn ko jɛrisiw nana ka na a dugu 2 u y'a jeni sɔrɔ ka jeni yɛrɛ awɔ u y'o de fɔ an ɲɛna mɔgɔ minnu fagara mais bilan t'an bolo ni heure in na an ka mɔgɔw bɛ terrain kan ka enquête kɛ mais bilan t'an bolo ɲɛna k'an ka min confirmer in kɔnɔ ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma banabagatɔw ala k'u kɛnɛya an balimakɛ kɛrɛnkɛrɛnyana Ali Sanga mouvement Baginɛ sɔrɔ ka vice président don Mopti région kɔnɔ ala ye latigɛ kɛ a sɔrɔla accident na a fatula an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la mouvement tɔgɔ la ani dɔgɔnɔ dugu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ayiwa a ye micro di yan dɛ Yaliku ye n'i ye pays dogon ta bi depuis plus de d'un mois an bɛ se k'a fɔ ko minnu bɛ ka kɛ pays dogon kɔnɔ fagali minnu bɛ ka kɛ dugu wuli minnu bɛ ka kɛ gɛnni minnu bɛ ka kɛ bana min bɛ ka kɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kuma kelen dɔrɔn de don ça ne va pas et o ça ne va pas in dɔ wɛrɛ tɛ dɛ terrain kan baara bɛ ka kɛ cogo min na yen baara in stratégie man ɲi o ka fɔ armée président bɔra ka fɔ sisan an b'u soutenu u ka baaraw la mais ni yɔrɔ min man ɲi an ka fɔ o man ɲi ko minɛn sɔrɔla an ye minɛnw ye mɔgɔw recruter la an y'u ye ni formation kɛra o bɛ bɔ telew la an b'u ye ni minɛnw ka ɲi i b'a sɔrɔ stratégie de man ɲi terrain kan ni stratégie ka ɲi terrain kan c'est que mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ terrain kan olu de man ɲi ni mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ terrain kan n'olu ka ɲi ça veut dire que tiɲɛ dɔ de bɛ yen min tɛ ka fɔ an ye donc an bɛ gouvernement interpellé nin yɔrɔ in na n'an ye Jalasogo ko in ta k'a na k'a bila ko bɛɛ centre kɔnɔna na depuis ko kɛra ka na se bi ma personne n'est responsable gouverneur y'a ka baara kɛ ka ɲɛ préfet y'a ka baara kɛ ka ɲɛ ministre y'u ka baara kɛ ka ɲɛ commandant de zone y'a ka baara kɛ ka ɲɛ mais en même temps mɔgɔ 250 sara a donna ka na bila bi la an m'a mɛn ko mɔgɔ wulila ka ɲininka an m'a mɛn ko mɔgɔ wulila ka bɔ a place kan donc u bɛɛ ka baara ɲɛna pourtant mɔgɔ 250 sara ça veut dire qu'il y a problème donc laɲini belebeleba min kan ka fɔ gouvernement ye il faut que a ka enquête de dayɛlɛ nin ko in na
anga don malien ka don munde kera munde la de 16h 17h 18h faut 23h terroristes be jalaso kono armée masse ka bo bankas kana jalaso kana mo sécurité pourquoi faut qu'on ka malien et moi je pense que monsieur le président ango para anga doléance ça ka ni gouvernement fait aka enquête de daele ka ni tien de fanya amako bola non seulement amako bola bi mais pour que ni à défaut donna chine anyo wara kanake voyez fait follow en même temps ne dabali kon bana ka senteye ko olu de kanga faso don ka kuma fo mo kemefla ani mo biduru o sara au le 19 n'a pas ben hal sidi doma normalement président Diaw kanga ministre nous bewele ku convoquer kana assemblée qu'on nana ku nyinga munde kera jone maka barake ka enquête d'aller sur place au niveau du CNT mais au maké CNT a communiqué ketron katasi abana et on attend le prochain massacre ça ne fonctionne pas donc ça ce sont des cris de cœur en be fort gouvernement il faut qu'il y ait une enquête sérieuse militaire donc enquête juriste donc enquête mais enquête mina société civile impliquée à konoka donc qui a fait quoi et ça a bloqué où Dieu ne m'a baraké pour que le deuil des parents des veuves des orphelins au cas vraiment moro sous do gagnant maintenant n'amboray société civile. En réalité, Mali qu'on a mis à la société civile. Depuis nous nous keraba, pays qui communiqué c'est béton, qui politique là, qui table ou est-ce qu'on a ici, qui boulot courageux. Ame dawara kono, nous fana kera, ame communiqué kata. Là aussi ça ne fonctionne pas. Donc ça veut dire que dans quelques pays de kono, donc les autres associations du Mali, donc bon débarras quoi, avec quelques euromina, avec et puis c'est tout. Il faut que Anga au niveau de la, c'est-à-dire que du Conseil national de la société civile, ni nous kokera Mali kono yoro yerla, na kera siao sia kunkan, na kera moro kunkan, normalement en kanka yeka for société civile ka joka ki na fo mo kele, syndicat wo, association wo, ONG wo, c'est-à-dire que universitaire be kanga wuli ka mo kele ka jamana interpeller. Na me se ka marché ka président boy. Mais pourquoi on sait que marché que ira ka foko ko mo keme fla an biduru o sara jamana kon ama be ama pourquoi on sait que donc ça veut dire que avec a jeti ka foko ni yoro mi mo donc ni o ko ngodi angu tuti tant que na ko bo chogola hali chini sokoma ambe massacre yoro wera la donc vraiment ni élément nous anga ni intégrer anga ni fara anga c'est-à-dire que nek ba ni président fa kan faraka doléance nous kan donc un bébé baro de nyinala baro shuawre ta la koy il faut que armée ka son jamana nyimo ka son olu kunte watu mina santur kono o kunte watu mina mo min yo lu remplacer terrain kan faut ou ka sonde olu nu ka jeka barati ke ni o ma soma kalo woro bara abna kubulo san woro bara di wa san woro bara fana a résultat fana aywa salam ala ka no badi do ni ka kiru yananye parce que olu na le terrain kan o ba do tisra don o ti dugu don o ti wo kono don o ti kulu wo kono o ye mogo de recruter an ka bagan gena demseni minu be no lu wo be la jelen don o ye olu de recruter ka fara u yere kan o de be sra yiruma ka yele yoro yire ka jigero yira mais pourquoi ni armée kanga wuli ka o mogo kere atese ka doso fana minu bu ngo kono na don ka tebe bagan gena kan muna atese ka olu fara ayere kan ka barake no c'est qu'il y a anguille sur roche wallahi ne ba foye sorasi minu bi tere kan tellement que akadu yo ka barake ni doso ye itse ka do ni nu ye baroke iba famia mais décision politique min kan ko Bamako ya kata yo ordre duma oni doso ka tege di nyoma jamais aux décisions politiques de tina et dongo don on assiste à quoi dugu bi wuli mo bi fara ainsi de suite sorasio sorasina et tour que pays de on a kana ni ya bolo la jeba soranga doso ka bolandege bala ça veut dire quoi ils aiment collaborer avec les chasseurs
Ils aiment travailler avec eux, mais au niveau de Bamako, la décision politique ne tombe jamais. Ça veut dire que dans le lobbying de Bamako, il y a un lobbying anti-chasseur malin qu'on a. Kata nyono fo kata bla mondoro. Lobbying de B, ça dit que il faut que fin bête pour que l'armée ni sorosu et dozo kana je kabarake ko ka continuer tintron. Il n'a pas présent en photo comme là. Minu sigelibe Bamako ya ka ko torpiller olubeya. Donc, Aboulou arrangé. Amé nyini na toujours nyini maban, mais ne wati na filiator mintora bambaton parce que minu sara be tiewde we muso minuté muso kemefla ani muso bikonoton ani muso wolongula ni wati na anye olu jeti soro folo mais recherche be ka continuer toujours. Bon, falato minu be anye minu ka kibara soro sisa abeta ma kemenani ani moko bishegi ani kelena ni ala sonama peut-être ni silba temena amna collectif lancé ou togola vevu nan orphelin nous vraiment ulta de gagele ko sebe ambaro gouvernement ba fako ko amna tane fe kata di déplacement mais encore ga jeti la falaton yatime nunu ani filato minumbe uluka ko ka gele ko sebe très vulnérable amena collectif lancé pour que ka ou ka ko jeti mene am sega mi kuye vraiment